aya mine aya faga nin bela jeleme kelere la chefarsu bozo bine jeli sara temato ni sigle nyabe faso teni na ila nyabe lakana teni na ila mote teme ngo fonga dofie barkate nanga mate ali no ya soro ne ti do ne ko ni bar do ye kele jefari barsa ma jaba me munu me ni fini ndo kana utisa ka ko ke faso e billahi uba do ma ke yere yira emi ma ke yere yira laye emi ma ke patara de emi ma ke danga de emi ngera faso kula wulu de ima ene be to ka fo wa aske o afora ni yoro ni la ko kangalanga barza ni teni tige ka si ka nyaku o ba yira afora ko blon chela ne ka che farisi emi ye ko blenge ni nga gen emi ye ko ke ni ma chala emi ye kele o ke ni ma kera kele la ni ma sira ni jamatige o ko kala o ye sabade barza kala folo ne ka sora si ka ladri ibado kala folo e mi wa kala folo do ko e pigi kala plana do ko ye tabakala kala sabana do yere ko ye marfakala e ne ka chefarisi emi ye marfata ni masira emi ye marfata ni bajuro ko ri pashitila babili ba wula ona derenda wula barkatigi wula kabine yi jole lala aywa ne ka horoye etanunu te bon mais ni ko ngandadi min dadi iklala aywa nkilala iga jeli papier ba dia iga jeli papier ba dia ba dila jeli papier wa o damne na kabi wati me o damne labi iba te da ngache chere la jeli papier tini e bolo ne be mulu ba ya de le ba de be la ngani jeli akodo ne fa e jeli wa ne ba jeli de mulu ba la de yika jeli papier di anjona ko e fe ngata ni kuru kono de ai o ne sa yi ne ko ta ko ma fu papier ko to na jeli ala de wallahi ta kala ito kala ai ko be ga ya ci ba diga na jeli ya ci moto tene bulu to ta fa de be la yika jeli pienti ne ta do ma moto de ba de bila chere la e be ka kuma mu fo wallahi ne se fu ga mene e bolo ne be mulbe ade la ne sili me mulbe ade da yoro ne ba to ite mu donc me ka kuma fiye bi i to mana ko ni ti sa ade ala yi da wakaya e di ko mete ko mo ko ton ko sebe ni te ko mo ko do bi na do ga ti ba di ga mulo la de ko ye ko wallahi ne sere a kuna si mo ni da wakaya ya wakaya aba ko negotiate ko ni sisa negotiate ta la be jeli bi ti ba di ga na ko amta ni ko sasa o le mo ko wele sa o ta ni ko na dro na ko ke wallahi ni be ko ke de fe yan ko ni ni masiri te nyogo do o ere chuko e ko ni to ko jeli bi ti te bolo o ti ne bolo e bi ga jeli carte grise ba di ga jeli carte grise ba di ga mo be mobili ni la Wuli, teki. Mega ma foi ni yere ke to teki. Dini tiki kan punya. Iba ile be ka fo wa. Jefari ni ya waka. Jadi kartu krisi ba diga na jona. ngati. Ala dikira kama. Ni no ya vereba la multe ni siye. Anga tana yo sirafe. Ni deli kana meleli ke ala ko kana meleli ke. Abe no ka chuko. Iba di weta di jadi kartu krisi ba diga na. Wallahi atibulu. Mais ni ala sora ni tera nga jeli karamo fe no. Ba nye fa nga ko kartu krisi ni ngadia. C'est très simple. C'est ça. Il comme il est mais il la donne. Amani do di bala ikan o sa. Dawe wa mu gandi sisa. Ndi akuma. La ilaha illallah. Wa mu ngomi. Le mi fi ni mo ne tuna ne Bamako ya. Ne chati follow ba. Fefe fore o shima soro ku. Ala no ga to no e wa mu e kiko fene di kito kote ya. Ebe ta ku ko. Wallahi ebe ta ku. Patron wallahi abeni alache
a bɛ ni kira cɛ wari min bɛ ne kun jɔyɔrɔ la 1,200 don karamɔgɔ Bagayogo Baba Bagayogo ne bɔra ale de fɛ yen sisan ale de ye 1,200 di yan ko k'a kɛ pase n'i y'a bɔ o la dɔrɔmɛ 1 tɛ ne kun b'i deli ɲɛmaaw ka ɲɛmaa ne b'e deli ma fɔ k'i ka nin da o kan ne ko joli 1,200 a b'i kun yan ni kulela yan i deli m'a di ma a bɛ kun walahi a bɛ kun na et puis fana i bɛ ka n ka ko kɛ yɛlɛko de ye quoi nanko i jɔ i bɛ ka ko kɛ yɛlɛko de ye quoi walahi tɛ k'a kɛ yɛlɛko ye ne yɛrɛ de n'i sigara nka cɛfarisi ni e ko cogo min ne b'a kɛ ten n'i ko cogo o cogo b'a kɛ ten 1,200 filɛ i bɛ yafa n ma n jo foyi t'a la n'ala sɔnna bi ta tɛmɛnen kɔfɛ ne ni sɛbɛn bɛ yaala i to a ɲɔgɔnna wɛrɛ n y'a mɛn barika tɛ yen n y'a mɛn nagama tɛ yen n y'a mɛn ka taga ala walahi la ilaha Desare. kina mun kɛra i bɛ dusu kasilen to ka yɛlɛ n'a mun na i t'a dabila Ni ce bɔra ka kuma fɛn fɛn fɔ Desare ne y'a bɛɛ mɛn ni ne filɛ ka wari bɛɛ kun ta kine a dabila koyi walahi bilahi an bɛ kɛlɛ n tɛ kulonkɛla bi dɛ ni cɛ in ye filomani ye nin sigida in na bɛɛ lajɛlen bɛ nin cɛ in bɛɛ lajɛlen bɛ nin dɔn I ko a bɛ ten ni ne don ka n'a sigi tan tɔ k'a kɛ dugu feere mɔgɔ la a tɛ foyi ye a fana ye ka wari bɛɛ bɔ komi e fana tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye i bɛ don mɔgɔ ka nanfigiya la o de kama ne y'i to a bolo kine walahi bilahi ni n tora n ti ka kalabaciya la dɛ i b'a dɔn ne bɛ wari bɛ kɛmɛ 2 de yan i sigilen don i ɲɛ bɛ nin bɛɛ la hali ka na k'i dɛmɛ ne fɛ nka kine n tɛ yan kuma Desare e dɛmɛ ni mɔgɔ de ye k'i dɛmɛ a ka dɔgɔnin tun bɛ fila dɔgɔra ne ma fɛn caman b'i kun i ma tɛmɛ wale kine n'i sara kɛ ala ye i ma se ka mun k'i cɛ nɔgɔ la i bɛ n'o kɛ ne de la ne wa cɛ i t'i t'a ci kuma dɛ ka ɲi i to ka kuma ka ɲi dɛ Desare ne bɛ nin fɔ dugu bɛɛ cɛ ka 1,200 bɛɛ ye cɛkɔrɔba cɛ min yɛrɛ tɛ da dɔrɔn yɛrɛ kine n'i k'a dabila se ma kɛ walahi bilahi ne ye n ta to ala ma nka ne fana kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne bɛ taa n'i ka teminɛ ye a bɛɛ ni ala ni kira cɛ nka ne ye n ta to ala ma dɛ ala kana hɛrɛ k'i ye kira kana